cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an minnu ma n'a ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na ne y'o de fɔ aw ye tant que aw bɛ ni émission in na aw tɛ stressé wa aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye fan si o hukumu kɔnɔna la an ye ci bila an ka artiste denmisɛnnin dɔ ma donc a ma se ale k'a yɛrɛ fɔ ne yɛrɛ bɛna ale présenter ale tɛ dɔwɛrɛ ale ye Mariam Sangare n'o ye Tata Jakite Ala ka hinɛ a la ale denmuso ye ale b'an bolo kɔrɔ yan n tɛ kuma jan bilen n bɛna kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye. Bonsoir. Bonsoir. Comment tu vas? Ça va, alhamdoulilah. Toute belle, hein? Merci beaucoup. Ça va bien? Ça va, Dieu merci. D'accord, donc à tout kuma jan an b'a ɲini fɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na yɛrɛ parce que ne fitinin dɔrɔn de fɔ. D'accord. Donc k'i yɛrɛ fɔ an ye. Baasi tɛ ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma. Ni dɔw ko ma Tata Deni. Mais n tɔgɔ yɛrɛ ye Mariam Sangare. D'accord. Donc ne ye Mali artiste ni Mali jeliw bɛɛ lajɛlen denmuso de ye. Ne bɔra Wasolo. Ni Wasolo denmisɛnnin ye. Donc n falakaw fɛnɛ ka ca ni ko i b'i faw fɔ i tɛ tila la bi n balakaw ka ca. Donc ne bɛɛ lajɛlen den ye ni ma kɛ min den n y'o dɔgɔnin ye. Voilà, merci beaucoup. Voilà, faamuyali sɔrɔla o la. Donc ne bɛ fɛ comme i y'i présenté déjà yɔna an ka tɛmɛ n'an ka kow ye. Ne bɛ fɛ k'i kan fili san n'i ka son dɔ ye fo ne yɛrɛ ka sunɔgɔ san. D'accord. Iona ni fa bɛ min Iona ni fa tununa ne la Eina ni fa bɛ min mɔgɔ jigiri mɔgɔri sani ka diya tɔ jɛgɛ jigiri bajiri olu dun bɛ min kɔnɔ jigiri wulari sana ka diya tɔ an ka jigi kɛ ɲɔgɔri olu bɛ min Iona ni fa bɛ min Iona ni fa tununa ne la Eina ni fa bɛ min. Ah vraiment a tɛ tɛmɛ ne ka Mariam Sangare. Ah tellement son yɛrɛ jara yɛrɛ mais ne kun na sunɔgɔ o tɛna kɛ kara ne yɛrɛ bolo yan donc an bɛ tɛmɛ n'an ka question ye donc sisan an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ Mariam Sangare bɛ école de la walima n'a sɔrɔ i ye école de bila ni o ko in bɛ cogo min na i k'i da don o la i ka walawalali kan ye. Non, Mariam Sangare ma école bila ne bɛ école la n bɛ vente kɛ j'ai ma propre boutique. D'accord. En même temps dɔnkilida fɛnɛ bɛ yen nɔ n bɛ école la ma école bila. D'accord. Am se k'a dɔn i ka niveau d'étude yɛrɛ i bɛ yɔrɔ ye bagi sɔrɔ n bɛ parce que journalisme de kun ka di n ye. D'accord. n y'o a tɔgɔ fila ka da c'est-à-dire n bɛna fɔ cogo di n y'o stage daminɛ mais après n taara conservatoire la. D'accord. Voilà donc n b'o k'o de kɛ sisan. D'accord. Donc faamuyali sɔrɔla o ko la donc sisan an bɛ fɛ k'a dɔn ne ni filɛlibagaw ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ yan dɛ olu de ko ka ɲininkali kɛ vu que e bɛ se dɔnkilida la cogo min na Tata Deni Mariam Sangare voilà sisan nɔ mɔgɔw bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ de ka source de motivation yɛrɛ ye jumɛn ye ni dɔnkiliko in na. Bon ni dɔnkiliko in ne ka source de motivation tɛ dɔwɛrɛ ye n ba kɔ. Ouais. n ba parce que n ba ka dɔnkili y'a to n ye courage ta ka taa ministère la o san jan na ni kɛra lauréate ye ka tila ka courage ta 2018 la n kariyala ka don studio la ka hommage ka ye ni n bɔra ka min da san Tata saya. Donc moi je pense que mɔgɔ i bɛ ko o ko la diɲɛ in kɔnɔna la i ye fɛn min kanu o de bɛ se k'i motiver. Donc c'est vrai den ni ba cɛla la i b'i ba kanu mais i ba bɛ se ka kɛ sari wɛrɛ bɛ se ka diya i ye mais ne ka idole ye n ba de ye. Donc ale de y'a to ni motivera n'a ka fanu baraka minnu bɛ SRR la donc caman n'u ye fɛn caman di yan mɔgɔ kana kɛ fitiriwale c'est pas bien. Donc olu bɛ courage donna n'u wele u b'a fɔ madame dɔnkili dɔ ma bɔ hali ni courage t'i la ou bien hali ni bɛ ci wɛrɛw la ko cayara dɔnkili dabɔ ko kuma dɔw la a tigi kunna mais u bɛ message ci ma u b'i wele Mariam dɔnkili tɛ bɔ wa dɔnkili tɛ bɔ wa aw bɛɛ motivation. Effectivement. Voilà donc ne ba de y'a to motivera ka dɔnkili da n yɛrɛ ye ka groupe sigi n yɛrɛ ye ka fɔli kɛ minɛnw bɛɛ san. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ question min bɛ yen o ye de e Mariam yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔ cogo di. D'accord. Bon en fait ministère an ye ministère kɛ 2011 la o de y'a to mais non ministère ma kɛ komi i bɛ continuer dɛ c'est-à-dire denmisɛnniya enfance kɔnɔna la kulonkɛ ninnu congé la donc caman y'a kɛ mais caman ma laban caman ma continuer dɔnkilida fɛ quoi. An ye ministère kɛ o kɛra a bannen ye. Don dɔ la de émission dɔ de la ka kɛ renouveau la renouveau TV la
ni badi a klobena na soro a nyabina ale de ne pour 2016 ko mariam an ga émission do be no ministre bana de be fe kana ka ta nga émission ke ni ko badi ma ngone ti dong dala de ngone be ko la soro ni bagi be bagi la plutôt donc badi courage dona studio la ka carrière ka dongli dobo kera wasolon dongli do j'ai un peu modifié en plus nya modifié ka kenyere bere matin ka ta jala donc kabini nyu ke atola nyira kongo est-ce qu'il dina tata sayabo ka dongli do down c'est jamais tata jamali on yo peut-être atidja oui mais ça dépend en fait mon ante dongli data tu vois donc ni kuma jara da ni ya to ni ministère banen dona la tu vois mena o kera bad ka kanali voilà donc à sur la télé voilà familiali sur la igani kuma na voilà comme déjà il va insister voilà ala rahina ibala ale de keri ka source de motivation et ka source d'inspiration non ale de kamaye dongli kanu donc comme ale renyana fimi mo la déjà mais tant que e bien mo te na nyana fi o kum konona la amba fo iki kan fili na ka sondo e sansan pour que ganyana fimbo ima ya ere kanu bagula lava mani ne bali mau lava mani bana mani ne bale mau bana mani ngopuli o bana mayala ne bali mau bana mani nyefie ya bana mani ne bani mau bana mani ngome na jiti bana mayala ne bali mau bana mani coronavirus bana mani ne bali mau bana mani ngai foli la dine teriuma ne bali mau bana mani oweri temi foli biye ne bali mau bana mani mali kuna foli bawbe ne bali mau bana mani tegini se jama foli bawye ne bali mau. Voilà, Madame Sonjara, elle a fait une bonne année personnellement. Voilà, un bifo. Donc, on va continuer dans la question. Donc, on va faire donc, nous voici la projet du monde de Madame Yere Sangaribolo. Voilà, d'accord. Nous voici la projet bénévolo. Concert bénévolo Institut français le 21. Le 21 octobre. Le 21 octobre. Dans la Mabashke au projet BE. Donc, après. Concert au Rebbe, mais au Tinaka, on va sur une tournée régionale avec mes musiciens. On va d'amener dans l'Institut français concert là. C'est-à-dire vers le 30, on va d'amener. Donc, madame, il y a comme la traité. Donc, on va faire un flavor, on fait un flavor, ni waratina. Aïwa. Aïwa, tu as essayé de coco, belebelebado la benendo le 21 octobre. Madame, il m'a fauté. Effectivement. On va se coco là. On va boy coco, on va amener sur l'Institut français, il a mot de fond. Inch'Allah. Donc, à te bacher quand on a mis les. Donc, nous connaissons, on est raconté. Donc madame, il veut continuer. Voilà, après, bon, Futurine Dobeno, comme il a décidé de faire avec au maximum 3 artistes, au album qu'on a là, parce que l'album Tanya, bon, mais je ne vais pas le sortir maintenant. D'accord. Parce que Mega Ida ira artiste ou la Mega ira Mogomana dans son rumba, Fongo a passé calé, parce que déjà, faut-il observer là. Exactement. Quoi. Donc, mais c'est grave, au Loubalé, faut-il balamba courger. Donc, t'as la boyoron Kilimpi, mais Futurine Dobeno, comme avec Delphine, etc. Donc en beau programmation, en beau répétition, en beau cinéma. Voilà, famille sur la gagne comme nous. Donc Mariam, donc les connana beba kalama, donc les connana manoro. Effectivement. Voilà, si ça depuis Mariam donna donc les dala, faut casser bima. Il y a du que là mon soro. Ame fait quoi ida do la kanye folie quand tu vois maintenant ame famille sur la. Donc il y a donc les connana arrête kaboui, donc les da régler voilà. Parce que c'est pas facile en fait. Comment on chancer sur comme ministre que artiste ou millions ni milliards bokata moko munuka moko kudige voilà on y le sort très facilement. Je pense que vous serez en madoni parce que par exemple Massamou Belindialou Massamou B sur artiste ou fait comment yebeta sur sagana no fait mais on sort très facilement avec la ton production avant envoie gland na envoie avec yere avant envoie gland avec yere limbla avec fait technique dans ma technique de souffle avec chamandama chamabe do dongli dalay to chance soro. Je pense que okera foloye mi yere on yere deme ko sebe mi yere ko ni nere deme ko sebe donc mi dongli dare ko na la mi segen technicien bien publicité ni fait en fait fitri wala may ma sego canal la ni ma deliga bo yoro shi kontara mo do kama kera
radio so akara télé so e ka tigi a gɛlɛya ma ba in tɔgɔ kama a tigi ma gɛlɛya ma bɛ se ka da non n ba kama tata kama voilà je comprends donc n ba tɔgɔ kama bɛ se ka n dɛmɛ fɛn caman na parce que par exemple ne ka na yan sansan ne ka na n ka dɔnkili di ne bɛ na mɔgɔ directeur kama a b'a fɔ ah bon i bɛna dɔnkili di ne b'a fɔ je suis la fille à celle-là donc n bɛ explication d'a ma des fois, on courage yɛrɛ dɔn, fa bon, Mariam, donc on ti dɔn an ministère de la donc voilà c'est ça y est ne boit. On courage dɔn en fait ala ku tiɲɛ ka taa mɔgɔ kama k'u kan dɛmɛ ka fɛnw bila m'o dɛmɛ m'o o sɛgɛn sɔrɔ quoi ma sɛgɛn o canal la peut-être n bɛ se ka sɛgɛn dɔnkilida la fɛn wɛrɛ de la mais min ye mɔgɔw ka se ka n ka fɛnw bɔ internet kan ou bien k'a bɔ radio sow la ou bien k'a bɔ télé sow la kuma dɔ la ne bɛ taa hali wari yɛrɛ n t'a di n taa hali a kuma fana hali ni ko n b'a di ma fille non o y'an ka cadeau ye je pense que ko olu ko fila de ka gɛlɛn fɔlɔ nin milieu kɔnɔna la publicité parce que mɔgɔ i dɔnna cogo cogo ni radio ni télé tɛ k'i bɔ fu de don effectivement donc n'o ma gɛlɛya dɔrɔn i fɛ je pense que n'i ye baara kɛ ka taa ɲɛfɛ a bɛ nɔgɔya o de ka gɛlɛn quoi dɔn de ka gɛlɛn bɔ de ka gɛlɛn lamɛnni de ka gɛlɛn n'i y'o fɛn saba sɔrɔ ka ban tɔ b'i dagan bolo donc i ka kuma b'a yira malgré que ye donc difficulté fitinin dɔrɔn de sɔrɔ a ma kɛ difficulté ba ye ten tɔ surtout grâce à ta maman ni taara yɔrɔ yɔrɔ ale sababu kama ko caman bɛ nɔgɔya voilà faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma la Mariam donc sisan nɔ Mariam mais gɛlɛya dɔ bɛ yen nɔ ne bɛ fɛ k'i ɲininka o yɔrɔnin yɛrɛ n'i sera k'an jaabi o bɛ diya ne yɛrɛ ye d'accord comment ça une belle femme comme toi donc drague ko ninnu olu gɛlɛyaw tɛ i kan non o bɛ yen mais en fait mɔgɔ n'i kunna ko kɛ min ye i bɛ taa n'o de ye maa tɛ bana la hali n'i tɛ artiste ye kabila yɛrɛ kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ jeune dɔw bɛ yen nɔ u bɛ drague kɛ ça fait partie de la vie en fait mais olu tɛ problème ye ne ma olu tɛ problème ye non ça passe fo chez ne ma ça ne va jamais me déranger ni ne la jɔ yɛrɛ k'a fɔ k'an ka kuma moi je m'arrête an bɛ kuma mais kuma tɔ de sa o de tɛ prolonger an bɛ kuma an b'an sigi an bɛ baro kɛ se ayiwa tant que Mariam bolo faamuyali sɔrɔla nin kuma la donc Mariam question dɔ bɛ ka nalen d'accord o question tɛ dɔ wɛrɛ bon dɔw ko ala ka i na i ba la a bannen ko artiste farala ɲɔgɔn kan k'u ye dɔnkili da ko u ye wari fara ɲɔgɔn kan ko k'a di a denw ma ne bɛ fɛ k'a dɔn ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ an n'an filɛlibagaw bɛɛ n'a sɔrɔ aw ye wari in sɔrɔ de wa walima n'a sɔrɔ ko in bɛ cogo min na i bɛ se k'i da don la ka ɲɛfɔli k'an ye d'accord bon min y'o kuma ye parce que mɔgɔ dɔw y'a fɔ hali internet kan donc mɔgɔ dɔw bɛ fɛ k'a dɔn de baasi tɛ sisan concert kɛlen ye ka na ba in tanyara parce que concert kun kɛ kun ye k'u b'a di wari di ba in ma de mais ala nana kɛ ba in nana tanya ka bɛn n'o ye an mɔgɔ saba de don ni kɔrɔmuso bɛ yen ne dɔgɔnin bɛ yen ne dɔgɔnin o bɛ États-Unis n kɔrɔmuso furulen bɛ yan d'accord donc u y'a kɛ u ye concert kɛ la plupart des gens étaient les artistes de Wassoulou en fait donc artistes jeliw dɔw fɛnɛ kun b'a la u ye concert kɛ mɔgɔw ma sɔn cachet yɛrɛ la donc non an tɛ cachet fɛ n'a ma ɲɛ tata ala y'a miniji dɔgɔya faudra que wari in ka fara ɲɔgɔn kan di denmisɛnninw ma ka kɛ denmisɛnninw ka sigi ɲɛsigi ye parce que an bɛ don min na ko bi ni wari bila compte la ka kɛ bloqué sani denmisɛnninw ka 18 ou 20 ans kan sɔrɔ je pense que bangi bɛ arrangé dɔ k'a kan donc u y'o fɔ mais u ye wari fara ɲɔgɔn kan u y'a bɛɛ di Tanu Musangare de ma donc u y'a bɛɛ d'ale de ma parce que u ka kuma na ko ale kuma ni kuma jaranda ale de elle a de l'argent wari b'a bolo wari dira ma cogo cogo a y'a don cogo cogo a bɛ se k'a sara wari dira ma cogo cogo a ma don a y'a bila yɔrɔ yɔrɔ a bɛ se k'a di denmisɛnninw ma donc wari b'ale de bolo wari ma s'anw ma fɔlɔ wari ma s'an ko maliyɛnw k'a faamuya ni wari dira an ma don o don a dira concert kɛrɛ min kan a kɛra ka sɔrɔ artiste min bɛ technicien bɛɛ lajɛlen bɛ wele minnu tanyana u ka famille bɛ participation kɛ technicien bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ Mali la yan an bɛ concert organiser palais la bɛɛ bɛ na gratuit fɔlɔ la ta kun ye rentrée de a kɛra wari la pour que k'a d'anw ma anw fana bɛ bonyamasigi kɛ an bɛ rentrée kɛ gratuit aw diya n ye artiste k'u wele ka na k'u cachet kɛ juste ye cachet bɛ d'u ma juste fɛn tɛ bɔ a la dɛ u y'a kɛ gratuit la fɔlɔ la mais a tɛ kɛ gratuit la déjà comme wari dira denmisɛnninw ma sisan anw yɛrɛ mako ma jɔ wari in na donc an b'o concert kelen kɛ ka bonyamasigi kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma donc ko Tanu Musangare ma wari di fɔlɔ n'a y'a di a bɛ kɛ ten cogoya la n'a y'a di n b'a dɔn fɛnɛ a t'a di ten a b'a di maliyɛnw fɛnɛ ɲɛna parce que a dira maliyɛnw de kɛra sababuya sɔrɔ la donc maliyɛnw de bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn fɛnɛ n'a sɔrɔ a dira tata denw ma ou bien n'a ma d'u ma donc wari ma s'an bolo fɔlɔ ni Tanu min ye wari di ni Tanu min ye wari di kuma o kuma a bɛ bɔ a kalama si ma ɲɛna ko don voilà merci voilà faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma la donc an bɛ continuer n'an ka question ye hali bi donc an bɛ fɛ k'a dɔn Mariam Sangare
sisan nɔ dɔnkili da an da don gɛlɛyaw la sisan nɔ dɔnkili yɛrɛ ye relation minnu a ye porte minnu dayɛlɛ ye a ye nafa minnu las'i ma i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye ko fɛnɛ la. dɔnkiliw bɔn a ma daminɛ fɔlɔ mais a da ni minɛ ni sisan cɛ tabarikala a ye nafa caman lase ma a ye porte dɔw dayɛlɛ n ye a y'a to n ye artiste dɔw dɔn même hors du pays a y'a to n ye projet dɔw fɛnɛ sɔrɔ même hors du pays ka contrat dɔw sɔrɔ donc a y'a to fɛnɛ n ye fɛn tɛ mobili tɛ dutɛrɛn tɛ nafolo tɛ diyaɲɛ ye a y'a to n ye mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ u ye n kanu en fait an bɛ don min na i ko bi mɔgɔ i bɛ ko o ko la i b'i kelen na de mais n'i ye maa sɔrɔ min b'i kanu i kanubaga de tɛ sɔn dɔ i la wallahi hali n'i ye fagali ko kɛ a kɛra sen kan diyaɲɛ in kama a b'a fɔ ko wallahi a ma fagali kɛ donc a y'a to n ye mɔgɔ sɔrɔ min ye n kanu n ye mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ n conseiller n ye mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ message ci ma su ni tile fo kuma dɔ la fo n b'a fɔ n ko e cɛ nin bɛ ka ne sɛgɛn e b'a dɔn ni nin baara tɛ ni nin milieu tɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ k'a b'i wele k'i sɛgɛn ta cogoya la ou bien k'i wele k'a dépasser nin bɛɛ diyaɲɛ ka baara de donc la plupart des trucs la première des choses je pense que an bɛ don min na i ko bi diyaɲɛ in de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye mɔgɔ diyaɲɛbaga de bɛ se ka miliyari d'i ma ni diɲɛ seba ye a b'a d'i ma ni so seba ye a b'a ta ka d'i ma a tɛ kɛ fosi kama diyaɲɛ in kɔ donc dɔnkilida in na kɔni n ye mɔgɔ sɔrɔ minnu ye n kanu n ma nimisa u ka kanu na fo kana se bi ma donc o kɔnɔna la n ye fɛnw sɔrɔ bolomafɛnw sɔrɔ n ye terrainw sɔrɔ n taara Dubaï n taara n diyaɲɛ yɔrɔninw na Canada donc voilà u y'olu bɛɛ dɛmɛ lase ma a bɛɛ sɔrɔla diyaɲɛ de kɔnɔ parce que u ye n kanu n'i ma maa kanu i tɛ se ka fɛn k'a ye donc u ye n kanu de min kɛ je pense que la plupart des choses ni mɔgɔ sɔrɔ min kanu kama tout est propre banna i ka kuma ye tan ye donc Mariam kuma ɲɛna voilà sisan Mariam min bɛ Bamakɔ actualité bɛɛ b'a kalama affaire Sidiki Diabaté et Mama Tita donc comme ça tombe bien an bɛ fɛ Mariam ka hakilinata di nin ko in na o ko in na bon tiɲɛ yɛrɛ la kuma ma nɔgɔ ne de filɛ Sidiki ye ne ka artiste préféré ne bɛ Sidiki lamɛn n ka mobili kɔnɔ toro tuma dɔ la fo n teriw b'a fɔ k'a ka ɲi e tɛ se ka juguman fɔ Jarabi dɔnkilini ninnu ka di ne ye kojugu c'est a ka di n ye kojugu je suis comme ça dɔnkili min yɛrɛ Mariam o faamuyara dɛ mais ni histoire in na e hakilinata yɛrɛ ye jumɛn bon ne hakilinata ye jumɛn ye mɔgɔ tɛ se ka jo fɔ kanubagamaw ɲɔgɔn cɛla la exactement kuma furu ɲɔgɔnw ɲɔgɔn cɛla mɔgɔ tɛ se ka jo fɔ an t'u ka so kɔnɔ an ye min ye an ma kanw ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka kuma parce que ne kumana n bɛ don mɔgɔ n'i ma don finma gasi la i bɛ don jɛma gasi la ni ko n bɛ n ka idée di fɛnɛ dɔw fɛnɛ tɛ n ka idée faamuya sinon ninnu fila ɲɔgɔn cɛla la an t'a dɔn an bɛna min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne ye muso min sen internet kan n'a sɔrɔ ko Sidiki kɔni y'a kɛ a ma ko kɛ nin ye dɛ nka n'a sɔrɔ retouche b'a la o fɛnɛ ma ɲɛ dɛ a kɛra carrière gâtée dan ye Sidiki ka compteur kasera sa nin ma nɔgɔn contrat ne yɛrɛ ye internet kan k'a fɔ k'u ye Sidiki a ma minɛ komi ka meloti don a tɛgɛ la dɛ mais k'a a bɛ tan juguya na ne ɲɛji bɔra de awɔ kana na nin fana ye o tɛ mɔgɔ ka kuma yɛrɛ ɲɛji bɔra n tɛ nkalon tigɛ n ye hɔrɔnden filaden halala ɲɛji bɔra parce que mun de la i bɛ bila place de la fanga ma nɔgɔn quoi mɔgɔ tɛ ala deli hali jugu a ka hali koni fitinin a ka ye polisiso la jango ka taa kaso la o fana ye tiɲɛ hali jugu wallahi i t'a kisi a ma donc nin ko min kɛra nin ni bugɔli kɔni kɛra bugɔli in ma ɲɛ nka ni Sidiki ma bugɔli in kɛ k'u y'a dabɔ kama de ka Sidiki gâté k'a ka vie tiɲɛ a k'a ka ko di Ala ma k'a di Masa Rahamani ma Ala bɛna jɔ i tɛ malo fo ka saya kɛ fana ye tiɲɛ kuma ye tan ye donc o de don n'o tɛ an t'a dɔn an bɛna min fɔ parce que n'a ka di sen kan sa i bɛ se ka kuma awɔ ni den in photo k'a yira la k'ale de don juste i bɛ se ka kuma photo tigɛra de kunkolo ma ye an tɛ se ka tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka kuma ni n kumana dɔrɔn n bɛ nkalon tigɛ nkalon dun a ma ɲi a ka haramuya o ye tan ye voilà n kɔni bɛ min fɔ an ka sabali tiɲɛ yɛrɛ la c'est pas facile voilà Mariam ne ka question ni bɛ ka nalen o question tɛ dɔwɛrɛ ye e hakili la ni nin affaire yɛrɛ ye résoudre la est ce que Sidiki bɛna kɛ i b'a fɔ kɔrɔlen tuguni bismillah ne hakili la ni affaire ye résoudre la Sidiki bɛ kɛ babaw yɛrɛ ye ouais parce que mun na n tɛna exemple ta ko Mandela ninnu ni fɛnw parce que u ka canal tɛ kelen ye mais n'i y'a ta k'a jate minɛ ni nin ko min kɛra ni Sidiki ka abonné 2 millions sɔrɔ Sidiki n'avait pas 2 millions d'abonnés ça veut dire quoi en fait dɔ de bɛ ka fara ko kan dɔ de bɛ ka fara kan
dɔ bɛ ka fara kan ni kɔni ne kɔni bɛ ala deli n'a bɔra da kɔnɔ ala kana jigin ala ka dɔ fara sirigi kan ka dɔ fara ka ampleur kan voilà Mariam kuma ɲana wa faamuyali sɔrɔla kuma la fɛnɛ donc sisan nɔ Mariam dɔnkilida in filɛ nin ye san nɔ surtout Mali yɛrɛ dɔnkilida ko a ɲagaminen don n'i m'a mɛn jeli ni jeli bɛ ɲɔgɔn na ni rappeur ni rappeur bɛ ka ɲɔgɔn clasher walima artiste dɔw filɛ nin olu bɛ kɛlɛ la yen fɛ voilà sa Mariam ne bɛ fɛ i ka conseil di conseil min kɔnɔna la bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na Mali dɔnkiliko bɛ se ka arranger dɔɔni d'accord bon ne bɛ se ka kuma min na sa o ye senkɔrɔmɔgɔninw k'u si sabali dɔɔni fɔlɔ ayiwa a ye Mariam ka kuma mɛn k'aw sigi dɔɔni minnu bɛ kɛrɛfɛ i b'a dɔn i bɛ taa sɔrɔ artiste dɔw bɛ yen jeli dɔw bɛ k'u ka ɲɔgɔn ko bɛɛ exactement i bɛ taa sɔrɔ u yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka di ɲɔgɔn ye quoi i bɛ taa sɔrɔ ni ku fila ɲɔgɔn kanu mais hali ni mɔgɔ jugu n'a donna i jula siribu cɛ i b'a bɔ ka fili olu ka sabali dɔɔni mais olu tɛ artiste minnu bɛ k'u lamɛn jeli minnu bɛ k'u lamɛn olu de don n'i kɛra tɔgɔtigi ye kaban i kan k'i ban ko dɔw kunna sa fɛn min ye yɛrɛ faga ko ye i kan k'i pan o kunna n'i y'i pan o kunna i ka sigi a bɛ ɲɛ quoi c'est vrai succès b'i la tɔgɔ b'i la jamu b'i la manja b'i la sɔrɔ b'i bolo nka n'i ma kɛ mɔgɔ ye k'i bɛ fɛn bila e sɔnnikɔrɔla de falen don su ni tile ɲama-ɲama na a tɛ ba ye su ni tile e tɛ lafiya su ni tile a tɔ bɛ tila ka k'i yɛrɛ bolo baara ye o ɲuman ye min ne bɛ min fɔ u ka sabali quoi sabali ka ɲi kojugu mɔgɔw mana min fɔ an ye min ye internet kan an kana kuma o la an k'o to yen an ka tɛmɛ n'an ka badenya n'an ka sidiyɛ n'i ye maliyɛn faga foyi tɛ bɔ maliyɛn kɔnɔ fo maliyɛn kɔ maliyɛn bɛ sa bi maliyɛn wele bɛ na anw yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn ne y'o de fɔ kanu de ye fɛn bɛɛ ban n'i ye maa kanu kaba banna ni ko wɛrɛ min bɛ yen an ka solution ɲini an ka mɔgɔkɔrɔbaw dalajɛ olu kana k'u kuma kɛ k'a ban mais bɛɛ rancune mɔgɔ ye bɛɛ ka fierté nin b'i la n'a fɔra ko nin bilala ɲɔgɔn na dɔrɔn a banna n tɛ kuma a fɛ fo ka saya kɛ ou bien n tɛ mɔgɔya kɛ ou bien n bɛ mɔgɔw ɲini ka gâter n bɛ mɔgɔw ɲini k'a ka kow tiɲɛ e n'ale tɛ e b'a ɲini ka gâter o min ye mun ye san n'a ma ɲɛ o kɔ a to i ka bɔ i ka vie la bɛɛ b'i ka continuer ka vie fɛ mais kana ɲini ka goya mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ o fɛnɛ man ɲi donc ne bɛ se ka min fɔ ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka min fɔ o ɲɔgɔnnaw ɲɛna n ka génération ɲɛna na min kɛra ni min ma ɲɛ an ka ɲɔgɔn wele an ka kuma ɲɔgɔn fɛ min bɛ kɛ o ka kɛ n'aw b'a dɔn a tɛ se k'o kɛ an ka dusukun in lafiya an ka ko passé voilà donc madame kuma ye tan ye kuma faamuyara wa kuma ɲɛna komi fɛn in bɛna se a kuncɛmayɔrɔ la émission mais an t'a bila cogo si fo ɲininkali dɔw bɛ yen an k'u tɛngu i la i yɛrɛ ka kuma kɔnɔna la n'i y'a ye an ma album ko question posé i ko album ma bɔ fɔlɔ parce que dɔnkiliw kɔni bɛ yen mais i bɛ k'a yira fan bɛɛ fɛ mais madame yɛrɛ bɛ fɛ ka album min bɔ quand ça en fait ne bɛ fɛ ka album bɔ parce que ne bɛ fɛ ka album bɔ dɔrɔn ka se ka concert kɛ yɔrɔnin kelen pe k'a dédicacer donc i bɛ fɛ ka album de bɔ avant le 21 concert ye le non en fait si tu feras 5 concerts tɛ dɛ n bɛ fɛ ka bɔ ma décider fɔlɔ i ma fɛn décider non ma fɛn décider fɔlɔ mais ni ne kɔni ni ko n b'a bɔ don o don n bɛ publicité daminɛ avec quelques concerts pour que k'a dédicacer kɛ d'accord donc mais en fait yanni ni ala si ma ɲɛna ko don mɔgɔ tɛ kuma ka ala sɔsɔ ni ala kɔni sɔrɔ a ma n'a ye sini kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma n'ala ma basi kɛ kɔni yani décembre ka se n b'a bɔ inchallah d'accord ala k'o yira an na voilà sisan Mariam kuma questionnin dɔ bɛ yen o questionnin ka di an fa cɛlakaw ye kosɛbɛ surtout Mariam yɛrɛ bɛ cogo min na ten tɔ k'u bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i furulen de don wa walima n'a sɔrɔ ko i furulen tɛ mais ni kow fana bɛ yen i bɛ se k'i da don o la ka walawalali kɛ i furulen don den fana b'i bolo ayi den tɛ n bolo ala k'o nɔgɔya rabi o caman bɛ ala bolo a b'a di mɔgɔ min ma mɔgɔ min ka d'a ye voilà o ko bɛ nɔgɔya ala tɛmɛ voilà Mariam faamuyali sɔrɔla i ka kuma la donc sisan nɔ Mariam an bɛ fɛ k'a dɔn fɛn jumɛn yɛrɛ ka di ni Mariam ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye ne ya fɛn min ka di ne ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye o ye bonya de ye bonya la toute première des choses vivement ni ka di n ye dɛ lexiko ni ninnu mais avant tout bonya de ka di ne ye bonya ni mɔgɔ hali ni tɛ ne dɔn ni ne respecte komi n ye ji ta ka di nin ma ou bien n ye fini ta ka d'a ma k'a ka dun o fana ye tiɲɛ n'a ɲɔgɔn dɔrɔn foli ni ninnu bɛɛ bonya de ye exactement donc bonya de ka di ne ni fɛn bɛɛ ye k'an ka maakɔrɔbaw bonya k'an sigida bonya hali sokɔnɔmɔgɔ denmisɛnnin fitinin k'u bonya a bɛɛ bɛ daminɛ so in de kɔnɔna la bonya de ka di ne fɔlɔ ne bɛ bonya de fɛ ne hali ne kan ka
kɛ volgandi de ka s'i ma n'i ye ne bonya fo ka saya kɛ hali ni mɔgɔ ko k'a bɛ bila i la bilen fo ka saya kɛ ne kɔni bɛ n seko kɛ a tigilamɔgɔ tɛ bila fo n'a bɛ kɛ kɔfɛ mais ne bɛ bonya de fɛ bonya ka di ne ye kojugu bonya ka di surtout ni mɔgɔ dɔw bɛ jɔ u yɛrɛ la n'i ma bonya kɛ k'u sɛgɛrɛ dɔrɔn a tɛ sigi tɛ laban donc bonya de ne kɔni bɛ bonya de fɛ la toute première des choses. D'accord, donc Mariam kuma ɲɛna comme émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma an b'a f'i ye donc i ka un petit dernier coucou pour les fans pour la famille. Voilà, n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase Mali kunnafoni baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma technicien animateur etc ka foli lase tunkarakew ma marakadenw bɛ fa o fa fɛ ko niyakɔtɔ ta de ni mankan ye ko ma ɲinɛ o kɔ dɛ suma de bɛ k'u la donc ka foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase bɛɛ ma sans exception n ka famille bɛɛ lajɛlen ko ne ka foli ka ɲi k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma merci beaucoup. Mariam an t'o yɔrɔnin dafa ni dɔnkili kunkurunin ye. D'accord, y a pas de souci. Mamadu Dana, Alakira Mamadu Dana, Odiara Alae, Odiara Seivaluye, Odiara Alae, Odiara Silameluye, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Ankuntigi Mamadu Diala Alae, Mamadu Dana, Alakira Mamadu Dana, Odiara Alae, Odiara Mumunuye, Odiara Alae, Odiara Silameluye, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Ankuntigi Mamadu Diara Alae, Selifana Uluvila Alayo Bedi Mamadu Kanukama, Silamelu Anga Silanga Sum. Merci beaucoup. Voilà, Mariam, son Jara Touro. D'accord. Mais son Jara, vraiment, franchement, tu as une très belle voix. Merci. Donc, on va faire du courage. Merci. Alisa qui tient donc le Queen. Voilà. Ayiwa an lamɛnbagaw tatadennin kun b'an bolo yan nɔ an n'a jɛra ka baro kɛ baro min kɔnɔna la ne hakili la anw ni ne an bɛɛ jɛra ka an ka tɔmɔta sɔrɔ a la o la an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ.